Nisɔndiya ye anw ta ye ka aw bisimila aw ka kunnafoni sentelima kɛnɛ kan Maliba TV1 jabaranin kan. Faransɛ fanga jamanakuntigi Général d'armée Assimi Goïta ye grâce présidentielle kɔni di Yann Christian Bernard Vizilier ma n'o ye jamanakuntigi ka yafadi ye o min tun ye san 20 kasolando sɔrɔ ka sabu kɛ a ye jamana ka lakanaw bila farati la. O sariyakisɛ in b'a jira k'a kan k'i ka kasaw bɛɛ kuru ka bɔ Mali la joona. Marabagaw ka fɔ la ko yafalatigɛ n'a ka jɛrɛkuu tɛ fankelen fɛ hakilina jiginna a tun minɛla uti kalo tile 13 san 2025 k'a fara goromasiri tabaga caman kan min na Général Nema Sagara ni Abbas Dameli. Tare goromasi tabaw ka kunnasigi maa ɲɛma ye laseli kɛ goromasi tabaga 82 bilali la olu minnu tun minɛla jinimi fila jatigɛwalikɛlakulu fɛ kabini avril kalo tile 25 san 2026 k'u ɲumansira ni ka dɛmɛ don u ma joona k'u bilala ka sabu kɛ fɛɛrɛ dɔ ye min tun bɛ senna kabini minɛli kɛra. État major b'u fo ka cɛsiri n'u ka muɲu na ani ka fara u somɔgɔw ni jamanadenw ka dɛmɛɲɔgɔnya kan. Ni hambore no hamta ko kibaria da kun Hamidu Burkina Faso Wagadugu cour d'appel parquet général ye sariya kura dɔ laseli kɛ uti kalo tile 13 san 2026 ka ɲɛsin jalakiden 3 minnu minɛla Norbert Zongo ka fatuli la san 28 kɔfɛ mina ko ka o waliɲɛ bila ka taa kiiritigɛlamɔgɔw ɲɛkɔrɔ yaasa k'u ka kiiri tigɛ o tɛmɛnen kɔ marabagaw ye laseli kɛ kasigi doni wajibiyali la. Ama kunce Niger ye marabajɛkulu ɲɛma ni Algérie marabajɛkulu ɲɛma ye taji pétroli kɔlɔn seni baara daminɛ kunungu alamisa uti kalo tile 13 san 2026 jamana filaw ka dancɛ la min baarada tɔgɔ ka fara Sud-Est 1 min kun ye yaasa ka dɔn taji hakɛya minnu bɛ sɔrɔ o yɔrɔ in na ni ka a bila sugu la ko bɛ jɛ ka baara sabatili ko fɔ Niger ni Algérie jamana ɲɔgɔn cɛ. Nin de bɛ dan sigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV1 jabaranin kan.